sama mone bi million jorona ko nu hamina ko do o de la sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan wa aka nogo ni mali wari ci siro be amada o ma de sama mone bi do fara o de kuna wari kan ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement tele fuka tase kurani di sarali ma o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔne konti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden nɔ fɛ aw ye mɔnɛbɔw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔne application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔne ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔne i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na an bɛ wagadugukaw fɛ yen wagadugu jabɔw kɔni daminɛna min ye mali ye ale ni burukina ye tɛgɛnɔbila sɛbɛn dɔ kɛ festival sele niger ale ni fespaco olu bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana kɔnɔna fana n'an lajɛ min bɛ kɛ san fila o san fila n'a bɛ fɔ a ma ko biennale la photographie olu fana y'u ni fespaco y'u bolo di ɲɔgɔn ma. Bamako kɔnɔna ye jamanakuntigi kunungo AES drapeau taara yira ale la min ye ministre Dawudi ye ale ni Turkikaw ka lasigiden ye ɲɔgɔn sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ ta na sira fɛ sa an ka bololantolacilaw n'o ye basketkɛla cɛmanw ye olu kɔni ye u ka billet sɔrɔ ka taa angolakaw fɛ yen o basketi jaabiw an bɛna olu bɛɛ lajɛlen d'aw ma sɔgɔmada in na an ka maa welelen o ye an yɛrɛ ka Binta ye min ye Binta Jalo ye olu ye baara kɛ a ka AES musow k'olu ka tɔn sigi tɔnsigi kuncɛli la u y'a ɲɛmaya ta ka di ale ma Burkina b'a kɔnɔ Niger b'a kɔnɔ baaraw kɛra cogo min na kunungo fana u taara Mali lasigiden min bɛ yan n'o ye Kulubalikɛ ye u taara jɔnjɔn di ale ma ko k'a di Ibrahima Traoré ma o baara minnu kɛra cogo min na sa sɔɔni Binta ale y'an ka maa welelen bi sɔgɔmada in na i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na sa an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw an b'a daminɛ ni olu ye an bɛ taa Minakakaw olu fɛ yen kabini san 2012 san Minaka ekɔliko ale cogo cabara sabula an bɛ se k'a fɔ a ɲɛna janvier kalo tile 17 san 2012 Minakakaw fɛ yen kunkan fɔlɔ bɔra yen de min ye Mali yɛrɛ ko gɛlɛya kosɛbɛ basigibaliya k'a don an ka kɔrɔ dugu caman kɔnɔna na nin waati in na a yera sa k'a fɔ kabini o san na sa ekɔliko kɔni ma se ka basigi min ye kalansotigiw ye karamɔgɔw ni denbaw ye olu kɔni ye maaw wele maa minnu ye ŋaniya ɲumanya kɛ ka kalan kɛ denmisɛnninw kunna guvɛrnɛri ale ni ekɔli karamɔgɔw ye ɲɔgɔn ye an'u ka tɔnjɛkulu ye ɲɔgɔn ye a ko ko marisi kalo nata in tile 3 n'o y'a sɔrɔ ekɔli karamɔgɔ ma se i sigiyɔrɔ la Minakakaw fɛ yen i k'a jate k'i bɔra baara la Abu Zedi Ture ni ale synergie maaw n'o ye ekɔli karamɔgɔ ka lafasajɛkulu ye a ko nin ko in tɛ bɛn dɛ ko ka se k'a fɔ dɔrɔn ko ekɔli karamɔgɔw dɔrɔn ka segin ka na k'o ti ko ye dɛ ko faso ka cakɛda caman bɛ bi Minaka kɔnɔna na minnu bɛ yen ni mɔgɔw kan ka taa baara kɛ a la n'u ma taa baara kɛ a kɔnɔna na olu yɔrɔ minnu labilalen don k'olu fana b'a ɲini gouvernement fɛ sa a k'a fɔ fonctionnaire bɛɛ o ka segin o ka fisa a bolokɔni degelen ɲɛsin ekɔli karamɔgɔw ma ka tila ka hakɛ d'olu ma k'a fɔ olu ɲɛna k'u k'u teliya ka segin o hukumu kɔnɔna na min ye ekɔli karamɔgɔw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko basigibaliya o de kɔni tun y'a to ni olu ye yɔrɔ bila Minaka yɛrɛ kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ min ye maa caman ye u ye ŋaniya yira kɛ synergie ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye Alimudu ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛna lajɛ k'a ɲini gouvernement fɛ fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn b'a bolo a k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ekɔli karamɔgɔ ninnu bɛ se ka segin cogo min na ka t'u ka baara kɛ basigi ni lafiya hukumu kɔnɔna na ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye o ka se ka na fɔlɔ ekɔli karamɔgɔw ka hakɛ dɔw bɛ yen olu bɛ se ka dafa cogo min na maa caman bɛ yen bi olu kɔni kun ka tagali yɛrɛ Minakakaw fɛ yen MINUSMA ka pankuru de tun b'o nɔgɔya bi dun MINUSMA tɛ yen pankuru sɔrɔli ko bɛna kɛ cogo di ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ale ni Minakaka minnu yɛrɛ tun ye baara kɛ ka tɛmɛ n'o y'u ka diya ye kɔrɔ Sidi Kalil olu bɛɛ lajɛlen ye degun sɔrɔ sabula waati dɔ la mugutigiw kɔni min ye bamanciwalew ye olu sera ka olu ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin u ma ekɔli karamɔgɔw u y'a ɲini fana k'a fɔ ko min ye olu ye
fɛɛrɛ min dabali min sigira ɲɔgɔn kan ka kɛ kidalikaw ye o ɲɔgɔnna ka kɛ olu yɛrɛ fana ye u ka musaka sarali ko u ka hakɛ ko fɛn o fɛn bɛ yen bi n'o o kɔni kan ka sara u ye u k'u bila o hakimu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna wa banki ka sɔrɔ banki bɛ ko naga kɔrɔ kalan bɛ se ka kɛ cogo min na Sikaso meri ani Burkina Faso kaw olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma bɛnkan sɛbɛnna min tɛgɛnɔbilara nin kalo in tile 21 o bɛnkan sɛbɛn bɛ tali kɛ mun na sa bɛɛ ni kelenya t'an fɛ yen min fɛ yen an ka se ka ɲɔgɔn sura taama kosɛbɛ an minnu bɛ yen sa n'olu bɛ nin ko in kɔnɔna na sa o ye banfurakaw olu ka komini ye Sikaso komini calatigɛ jɛkulu minnu bɛ marabolow kɔnɔna na yiriwali baaralikɛlaw min ye seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ye baara ninnu bɛna tali kɛ o la komini fila in kɔni y'a yira sa k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ ka taa ɲɔgɔn ka yɔrɔbaw lajɛ u ye u sinsin o kan kosɛbɛ kuluba faamasi yɔrɔ la kunun ko minisiri AES minnu tun bɛ baara la kabini dɔgɔkun tɛmɛnen olu taar'u ka baara kɔmasegi kɛ général d'armée Asimi Goyita ye kuluba faamasi yɔrɔ la baara ninnu tun bɛ tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ u ye laɲini min kɛ AES ni CEDEAO olu bɛna fara ka bɔ ɲɔgɔn na baara min kɛra o kɔnɔna na dantigɛli minnu kɛra ani fɛɛrɛ minnu sigira sen kan wa ko in kɛnɛ kan fana min ye général de brigade Célestin Sempore ye n'ale ye burukinakaw ka wolomasiri tabaw ka minisiri ye ale kɔni kumana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la taasibila o kɛra wolomasiri tabaw ye AES jamanaw kan minnu binna maa minnu bɛ kɛlɛ la su ani tile yaasa yɛlɛma hɔrɔnya ni an ka jamanaw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na jamana saba in ka wulikajɔ wolomasiri ta kunda a ye o bonyamasegi kɛ a y'a da Asimi tulo kan ko nin y'a tile damadɔ ye n'a ka di a ye a bɛ se k'a fɔ a kalo damadɔ ye nin ye olu ni maa mafalen minnu bɛ AES kɔnɔ ale ni maa wɛrɛw tile 5 baaraw kɔfɛ tile 2 baaraw kɔfɛ sa olu yɛrɛ y'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ nana tile 3 baara kɛ Bamakɔ yan yaasa k'u hakili jagabɔ sɛbɛn kan sɛbɛn min bɛna kɛ ko ye ko min bɛna kɛ u yɛrɛ ka sinsin bere ye CEDEAO ale bɔli hukumu kɔnɔna na n'u ni CEDEAO kan ka ɲɔgɔn ye cogo min a y'a yira Asimi na ko baara tacogo ɲɛna laɲiniw ye min ye olu sabatira Asimi yɛrɛ y'u fo k'u waleɲuman dɔn ka ɲɛfɔli k'u ye sa k'a fɔ sɛbɛn min filɛ nin n'u nana n'o ye o diyara ale ye o bɛnn'a ma nka baara in k'u sinsin a kan yaasa a bɛ se ka lawaleya cogo min na min ye jamanadenw olu ka nafa bɛ sɔrɔ a la cogo min na jamanakuntigi kɔni ko min ye yɛrɛma hɔrɔnya ko ye k'u jija o kan général Sempore fana ko o y'u ka sinsin belebeleba ye sabula u ni CEDEAO ka ɲɔgɔn lajɛ in a sen fɛ AES yɛrɛ bɛnna bɛnkuruba min kan sa a y'o sɛbɛn ni Asimi ma lajɛ in sen fɛ drapeau min bɛ yen n'o dilanna AES tɔgɔ la a y'o fana yira Asimi na baaraw bɛna kɛ cogo min na minisiriw bɛnna min kan a n'u ka lajɛ yɛrɛ kun ye mun ye u y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ n'an bɔra Bamakɔ an bɛna Wagadugu Mali minisiri n'o ye Mamu Dafe n'ale seko ni dɔnko minisiri ye kunun ko ale ni PIGUND Gilbert Ouédraogo olu y'u bolonɔ bila sɛbɛnna Wagadugu yan sɛbɛn bɛ tali kɛ mun na bɛnkan sɛbɛn ani tɛgɛ di ɲɔgɔnya sɛbɛn min bɛna tɛmɛ FESPA ko ale ni Biennale de la photographie n'o ye san o san jabɔ min bɛ kɛ Bamakɔ jɛnkan filanan in sa o bɛ tali kɛ mun na o ye k'a fɔ sa segukaw ka festival Sire Niger ale fana ni baara min bɛ sigi sen ale fana fɛ o fana ka se ka don ba la min ye nin bɛnkan ninnu ye a bɛɛ lajɛlen kɔni bakuruba mɔna min tɛgɛnɔbilara kunun n'o o ye memorandum d'entente ye o bɛ tali kɛ fɛɛrɛw ni taabolo la minnu yɛrɛ kun sigira sen kan segukaw fɛ AES ka lajɛ sen fɛ a tɛgɛnɔbila fɔlɔ ko o de ye nin ye FESPA ko ale ni Biennale de la photo o bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min Igo Jara ale min bɛ Biennale de la photo kunna a ye laseli kɛ baara in bɛna kɛ cogo di laɲini ye mun ye ja minnu b'olu bolo min ye baaraba minnu kɛra Bamakɔ kɔnɔna na photo ko ta na sira fɛ ni farafinna bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ fana ka san fila o ni FESPA ko bɛ se ka goloso ɲɔgɔn na cogo di ka baaraw kɛ ɲɔgɔn bolo u y'o fɛɛrɛw sigi sen kan ka sɔrɔ ka sɛbɛn in tɛgɛnɔbilali kɛnɛ kan sa Mamu Dafe ale ye Mali minisiri ye seko ni dɔnko ale tun bɛ yen ka taa fara PIGUND Gilbert Ouédraogo kan n'ale burukinakaw ka kunnafonidi ani faso ka kumalasira ni seko ni dɔnko minisiri ye bi FESPA ko la yan Maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔlen don maa kelen min na o ye Fuseni Mayiga ye Fuseni Mayiga ale ye maa min dogolen tɛ Fuseni Mayiga ale de kɔni ye bi Mali CNSM a ɲɛmaaya bɛ ale bolo kabini FESPA ko daminɛ don sa nin kalo in tile 22 Wagadugu yan min ye jaw ye n'o y'an ka ja 11 ye fila b'a la olu kɔni bɛ yen ka tɔgɔla wala nɔfɛ Fuseni Mayiga bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa min don jabɔ a kɛra wane ye san ni san a y'i cɛsiri k'i jija a yɛrɛ tɔgɔla yɔrɔ k'o sigi nka ɲinan min ye FESPA ko kɛnɛ kan
filiyatɔ a nalen no n'o ye o ye documentaire ye fatɔw n'o bɛ tali kɛ an ka seko ni dɔnko kan o fana bɛ a bolo long métrage les rêves de Dieu o bɛ a bolo Fuseni a ma dan o ma koyi sinima yɛrɛ dugumisɛnnin fɛn fɛn bɛ yen baara minnu kan ka kɛ min ye fɛɛrɛ ni dabali bɛ sigi sen kan fɛsiba ko a ye leçon minnu ta dɔn waati tɛmɛnenw fɛ a y'olu bɛɛ lajɛlen ka tamaba bere ye Fuseni Mayiga a y'a yira sa ko san 5 laban in kɔni na Mali a sera ka ja minnu sigi sen kan ani fɛɛrɛ minnu sigi sen kan a bɛ 50 bɔ musaka ko o de kɛra don gɛlɛya ye nka a y'i sinsin bere kɛ mun ye a yɛrɛ ka jɛkulu n'o ye Arc-en-Ciel film ye Arc-en-Ciel film in o de ye ja caman ma min bɛna bi kana Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ fa a ko min ye baara in ye a ma nɔgɔn musaka bɛ ɲini fo ka dɛsɛ min ye dɛmɛbaaw ye u bɛ siran sabula Mali jabɔ ko kuma ka ca jabɔla caman bɛ yen bi olu surusaralen sabula jamana bɛɛ lajɛlen sigilen don ka musaka min kɔnɔ n'o ye sefa wari miliyari 6 ye Ibrahim Boubacar Keita ka taa na waati min ni layidu taara u ye k'a sɛbɛnɔ bila wa halisa jɛkulu min sigilen don wariko kunna ale tɛ ka foyi sɔrɔ koyi miliyari 2 de kun kan ka di san o san Fuseni ko fo bi u ɲɛ ma da dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen kan nka a ka d'u ye jamana ɲɛmaaw k'a la ka fɛɛrɛ sigi sen kan i n'a fɔ a bɛ kɛ jamana tɔw la cogo min ka sɔrɔ ɲini min bɛ se ka sinima yɛrɛ kɔkɔrɔ don Fuseni yɛrɛ y'a ka baaraw n'o ye jabɔ baaraw ye a y'olu daminɛ ko kabini a bɛ ekɔlidenya la sɛbɛnni o kun ka d'a ye san 2006 ka na se san 2012 ma a ye master sɔrɔ ko min ye kunnafonidi la n'o o ye DEA o fana bɛ a bolo droit des affaires la a yɛrɛ sa k'a fɔ ko a yɛrɛ y'a yɛrɛ tɔgɔla agent de communication k'u sigi ani maaw tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'i to la sa ka taa Mali ale primature baarakɛyɔrɔ la ka taa baara kɛ yen o kɔfɛ sa minisiriso caman bɛ yen olu ye danaya d'a kan a ka se ka baara kɛ u ye kabini san 2018 Fuseni kɔni a kɛra jabɔla ye a taara Kanadakaw fɛ yen ka taa Faransikaw fɛ yen ka jabɔ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn san 2022 Fuseni a y'a ŋaniya ta sa a yɛrɛ ka kɛ jabɔla ye k'a ka jabɔso sigi sen kan o sen fɛ sa ja fɔlɔ minnu bɛ yen n'olu bɔra ni maaw y'o ye n'a bɛ fɔ o ma ko fiction o ye 7 ye 7 ye ja ye min bɛ tali kɛ an ka tabiyaw n'an ka kow la o yɛrɛ ye jɔnjɔn caman sɔrɔ Grand Prix min ye Marokukaw fɛ yen Fuseni bilama CNSM o directeur ba ye a ye nka o kɛrɛfɛ o t'a bali a ka baaraw kɛ min ye hakili jagabɔ jɛkulu fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ kalansoba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ Flash n'a ɲɔgɔnnaw a n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ wa nin waati in na fana a bɛ k'a ka thèse n'o y'a ka doctorat ye jaw bɔyɔrɔw jaw bɛ mun ye maaw ye fo ka na an ka seko ni dɔnko k'o banba min ye Fuseni Mayiga ye a bɛ o baara la kunun ko min ye minisiri minnu bɛ seko ni dɔnko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye AES taw ye ka Togo ni Senegal far'u kan Burkinakaw ka premier ministre ale olu maaw bisimilali senfɛ sa kibaruya min tun bɛ ni bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'o kɔnɔ o ye k'a fɔ yalama Sulemani Sise ale min ye INNK o jiri ɲɛmaa ye o bɛna na bɔ a bolo a bɛ cogo di komi ala y'a ka kalifa bila a la Burkinakaw ko foyi tɛ falen min ye Masa Solo ye tiɲɛ don ala ye a ka kalifa minɛ a la nka a bɛ to jiri jɔyɔrɔ in na jiri mɔgɔw na fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ka baara kɛ k'a bila u kunna k'a fɔ ko Sulemani Sise halisa ale de y'u ka ɲɛmaa ye o bonyamasegin o kɛra Mali ye kunungo minisiriso min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna k'a balila ka bataki ye bɔlɔlɔ sanfɛ min bɔra lamɛrikɛnw olu yɔrɔ Mali minisiriso min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa n'o ye Ablaye Diop ye a ko kabini février kalo tile 15 bɔlɔlɔ siraw fɛ sa olu kɔni ɲɛ b'a la jamana dɔw tɔgɔ fɔlen don ko Amɛrikɛnw ko u ka musaka min tun bɛ di olu ma k'u y'o musaka in dili dabila koyi min ye musaka in ye a bɛ taa se dolari wari miliyari 10,4 ma 14 a kan ka taa se sefa wari miliyari 8 a n'a kunkanfɛn ma k'o kun di kun ye sa ka bɛn ni kelenya k'o sinsin jamana damadɔw kɔnɔ Mali tɔgɔ bɛ jamana minnu na min ye Ablaye Diop ye ko ale yɛrɛ ye wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ Amɛrikɛnw ɲɛna ko nin waati laban ninnu na olu ye sɛbɛn ci u ma ko nka k'a b'u hakili lajigin k'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ sira min kan bi n'o ye yɛlɛma hɔrɔnya ye k'i cɛsiri k'i jɔ a yɛrɛ ye e ko musaka in Mali sera a ma wa k'u b'a ɲini Amɛrikɛnw fɛ sa maa minnu kɔni ye musaka in dun walima minnu y'a yuruku k'olu ɲini musaka min don k'a kɛ kun kɔni sa ka jamanaw dafiri ka jamanaw k'olu bɔ u dabolow kan min ye bamancɛ wale ni juguwalew ye ka se ka olu kɔni sariyaw sinsin ko ka ko bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka kɛ ni jamanakuntigi Asimi ale ka taabolow ye baara minnu bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi ko min ye maliden bɛɛ lajɛlen ani Mali baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ hukumu kɔnɔna na yɛrɛma hɔrɔnya ani yɛrɛta ani ka se ka jamanadenw ka hakɛw dafa
wa ko bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa ko Mali gouvernement ko nin y'a san 2 ye ko ale ma sɔn fiyewu k'i bolonɔ bila sɛbɛn in na min bɛ miliyari 8 di jamanaw ma ko k'u dɛmɛ bɛn ni kɛ a kɛra baara ye o wari kan ka ɲini ni Asimi ko miliyari 5 ka dɔgɔ miliyari 8 ka ca u k'o ɲɛɲini n'o kɔni tɛgɛ nɔ ma bila ma kɛ i n'a fɔ Job y'a fɔ cogo min musaka in taara fa min u k'a ɲɛɲini USAID kɔni fulamuso nin tɛ fɛn min ma d'i ma k'i k'a tigi ye nin t'o ye sa wa Job ka kuma kɔnɔna na a ko ko olu yɛrɛ dabali banna koyi olu ye nin ye bɔlɔlɔ de sanfɛ wa o de la sa a ka kan olu b'a ɲini Amérique jamana fɛ bɛn ni baara min b'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ kuntilenna ko minnu b'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ u fana bɛ fɛ cogo min na k'u ka jamana sɔrɔw don a daw fɛ ka se ka baara kɛ n'a ye ayiwa k'u ka wari in kɔni Mali jabajɛlen dɛ Mali ma dɔrɔmɛ 1 ta a la a musaka ma don Mali kɔnɔ wa maliyɛnw tɛ nin wari yɛrɛ ta fan dɔn o la sa ko ale kɔni b'a ɲini Mali ni Amérique u k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye nin ko in ye a ka ɲɛɲini a ka sɛgɛsɛgɛ maa jumɛn tun bɛ ka wari ta a wari tun bɛ ka don min mun tun bɛ ka kɛ n'a ye ko o ka di olu yɛrɛ ye o ko ka jabajɛya sabula Mali ka wulikajɔ bɛɛ kɛlen don bi a yɛrɛ ka sɔrɔ bɛ se ka don o donda fɛ cogo min basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na an ka jamana kɔnɔ FESPA ko kɛnɛ kan sa min ye su kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ sigi san o san ka kɛ ni muso minnu bɛ ɲɔgɔlɔnbɔ kɛ ye salon na sini ko jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ f'o ma sa ko guest star celebrity day n'o ye musow tɔgɔla don ye o jɔnjɔn ɲinanama Viviane Sidibe n'ale ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye wa jabɔla fana don an ka jamana kɔnɔ ɲinan ta k'a bɛna da ale ma Mali tɔgɔla don in kɔni bɛ sigi juma n'Ala sɔnna a ma an na ye o kɛnɛ kan ka se ka min sɔrɔ la Bamako min ye minisiri min bɛ jamana kɔnɔna lakanako kunna ale ni Turki lasigiden ye ɲɔgɔn ye Dawudu n'o ye général de division Dawudu Ali Mohamedin ye ale kɔni ye Turkikaw ka lasigiden bisimila kununko n'o ye FSLan ye FSLan sa ko ale kɔni nana ka na min ye minisiri kana bɔ a ye hakilina minnu bɛ olu la bi sabula Turkikaw olu ni Dawudu u bɛ baara la kosɛbɛ maramafɛn caman bɛ polisilakaw ye gendarmelakaw ye garilakaw olu caman kɔni sanna Turkikaw fɛ marisi kalo nata in na sa min ye a yira k'a fɔ ko Dawudu olu kɔni b'a fɛ a ka t'u ka jamana yɛrɛ de kɔnɔ koyi ka taa bɔ u ye u n'a bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na nka bi ko min ye baara min boloɲɔ min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Turki lasigidenw ko kɔni kɛlen don sewa ye ale bolo kosɛbɛ wa a y'a yira fana k'a fɔ ko Turki yɛrɛ kɔni sigilen don k'a lajɛ sa Mali anu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma sira wɛrɛw fɛ cogo min na sira minnu b'a to ni min ye yiriwali baaraw bɛ se ka kɛ ani fana ka baara kɛ bayɛlɛmaliw ni hakilina minnu bɛ yen ani u sera ka baara minnu kɛ n'olu tɔnɔ bɛ ka bin bi olu bɛɛ lajɛlen ka se ka sinsin ka dɔ fara o kan minisiri a ko ko a ye ambassadeur ka kuma mɛn n'Ala sɔnna a ma jaabi min kan ka d'a ma don nataw la u na o kɛ a ye an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa an ka samatasɛgɛw n'o ye basketikɛlaw ye olu y'u jɔyɔrɔ fin koyi u y'u jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ min ye basketi ale ɲɛbila balontan min bɛ ka kɛ ka se ka maaw sugandi minnu kan ka taa angolakaw fɛ yen Mali ale kɔni ye se sɔrɔ koyi an y'a ye k'a fɔ an ka cɛw ni olu kɔni u ni jamana minnu jouera n'o ye Marɔku ye 75 74 ka taa Mali kanu na o b'a yira sa k'a fɔ ko an ka cɛdenw olu kan ka taa angolakaw fɛ yen yaasa farafinna sa basketikɛla cɛmanw olu kɔni ka ɲɔgɔn lajɛ min kan ka kɛ sa Mali na y'o kɛnɛ kan min ye Elhaji Diko ye a n'a ka cɛdenw u y'an ka basketi kunna wolo tuguni sabula nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Marɔkukaw fɛ yen ka taa Marɔku baadɛmɛ dasiya fɛ yen ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ka min ye jamana wɛrɛw k'olu fana dasi minisiri fɔnba ko ka foli ta ka ɲɛsin u ma minisiri so tɔgɔla ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔla wa ni Ala sɔnna a ma fana u ni min ka kan nin waleya in kɔnɔna na n'o o y'u ka hakɛw ye k'o bɛɛ lajɛlen na labɛn ka d'u ma fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ k'an ka maa bisimilalen ye k'ale ladon studio ale kɔnɔna na yan. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte SIM. Binta Diallo ye
Binta Jalo ale kɔni bɛ Wagadugu ye a ye ko a cini kana kɛ dugulen ye. Binta i ni sɔgɔma. Nse ni sɔgɔma ka se. Aw nana Wagadugu pour que ka se ka na muso n'o ye coordination des femmes leaders ye o biro sigi. An y'a ye k'a fɔ a ye baaraw kɛ kununko biro kura sigira. Biro in sigira sa baaraw kɛra cogo min fo ka taa se biro sigi ma n'aw ka biro laɲini ye min ye i bɛ se k'o fɔ an lamɛnbaaw ye. Ok. N bɛ maliyɛn cɛman n'a musoman bɛɛ fo k'an ka jamanakuntigi ɲɛmɔgɔw fo ani an ka chef de gouvernement ani institution fɛn fɛn bɛ an ka jamana an b'olu fo parce que olu ka jija n'u ka cɛsiri anw ye musow de ye n'an ma wuli k'an jɔ k'u dɛmɛ k'a yira u la vraiment u bɛ baara min na a y'an ka jamana d'an ma jamana se ka jɔ n'anw musow tɛ bon n nana Burkina fana n bɛ capitaine Ibrahim Traoré fo son excellence Ibrahim Traoré n b'a fo n b'a n'a ka gouvernement fo n bɛ muso o muso bɛ jamana in kɔnɔna na n b'u bɛɛ fo maman la panafricaine n b'o fana fo ani honorable mun y'i don an jigi kɔrɔ ka kɛ an ka marraine ye nin ko in kɔnɔna la tellement a kun gɛlɛyara mais Ala ka ko de ye fɛn bɛɛ ye an bɛ Ala fo nin yɔrɔ la ka bɛɛ fo fɛn fɛn y'i batu surtout e Kassim yɛrɛ an b'i fo i ka jija la n'i ka jamana kanu na n'an ka parrain n'o ye Jobala ye ka bɔ fo Dakar ka na ka na Burkina yan nɔ an musow nɔfɛ vraiment mot t'anw musow bolo k'a fɔ an bɛ foli di bɛɛ ma parce que jamana kanu ye fɛn min ye komi diinɛ de don n'i ye fɛn fɛn kɛ i b'a k'i ka jamana de i t'a kɛ mɔgɔ ye Ala de ka bɛɛ sara ne na Kassim hakilina min nana n'anw ye nin ko in na parce que n'i ko jamana a dira anw ma éducation bɛ fɔlɔ anw musow de la tant que anw musow ma sɔn ka don ko la ko tɛ dilan ka ɲɛ i b'a dɔn fɛn caman bɛ yen fili caman bɛ yen a tɛ ban parce que éducation ma ɲɛ à bas âge anw bɛ fɛ ka document dɔ de produit n'o bɛ na an ka valeur endogène na sani an ka taa fɔ an bɛ taa programme dɔw ta France ou États-Unis ou yɔrɔ wɛrɛ la mais anw yɛrɛ ka programme bɔ an yɛrɛ ye yan n'o ye AES Mali Niger Burkina parce que AES kɛra jamana kelen ye anw de bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ pour que Afrique bɛ se ka tugu an kɔ cogo min na Afrique bɛɛ bɛ se ka tugu an kɔ parce que on parle de l'union de l'Afrique o se ka ɲɛ tant que ni muso ma wuli k'u jɔ o de y'a to an bɛ fɛ ka document dɔ produit pendant 2 ans parce que an yɛrɛ ye bureau sigi Ala y'a kɛ ne ye chance maa joli bɛ bureau kɔnɔ maa 10 ni kɔ de bɛ bureau kɔnɔ voilà maa 10 ni kɔ de bɛ bureau kɔnɔ mais vice présidente ye ne ye o ye Mali premier vice président o ye Burkina ye 3e o ye Niger ye voilà bon nin kɔfɛ sa a bɛna mun baara kɛ commission ni fɛnw b'a kɔnɔ an bɛna document dɔ de produit éducation kan baara caman b'a kɔnɔ an bɛ sigi ka kuma k'an denw na sensibiliser k'a essayer an ka tagabolo kɔrɔw ye mun ye u ka bɔ nataw ni fɛnw kɔ ka jamana kanu don denmisɛnninw na en même temps ka document dɔ produit mun bɛ di éducation ma pour que an ka autorités bɛ se k'o ta ba la Burkina n'a in yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ est ce que aw wasara baara kɛcogo la wa non Kassim an wasara ni ko an wasara parce que i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ Mali jɛ o bɛ Burkina fɛn dɔ bɛ Burkina jɛ o bɛ Mali la fɛn dɔ bɛ Niger jɛ o bɛ Burkina fɛn dɔ bɛ Mali jɛ o bɛ Niger tu sais que Kassim vraiment an bɛ Burkina bɛw fo u ka degré de patriotisme na an b'u fo ani u ka musow ka jija la an b'u fo Kassim depuis bɛ bɔ Mali territoire la i mana don Burkina région fɛn fɛn kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ c'est les 3 drapeaux an nana ka na an ka parrain fana kunbɛn aéroport la an y'a sɔrɔ aéroport kɔnɔna la les autres à côté AES d'abord u ye AES guichet sigi
Vraiment, tous les gens qui sont de l'AES, on peut passer à report qu'on a fait au Yorola. Vraiment, au cas degré, on y a une leçon chama soro. Fem mun be on je amena segin jamana kono amena tapato lu fala. Vraiment, be muso fo Yorola. Espoir pas de be. Vraiment, pour que yelma se ka do kola parce que an nana soro Burkina muso yɛrɛ kun sigilen ne kɔni kɔnɔ de. Ayiwa, aw ye laɲini jumɛn kɛ Burkina yan sisan? An ye laɲini min kɛ, an ni u ka autorité be parce que an nana an b'an ka ambassadeur fana fo fɔlɔ. An tɛmɛna an ka ambassade la. Vraiment, u yɛrɛ ye mɔgɔ bila ka taa an ka événement kɛnɛ kan. Muso dɔw bila ka taa an ka événement kɛnɛ kan pour que k'a yira vraiment an nana a jaru ye événement fɛn bɛɛ passé u ɲɛna. Ani an ka communauté malien minnu bɛ yan nɔ, an b'olu bɛɛ fo. C'est de an nana an ye démarche ni fɛn ninnu daminɛ. Maa si ma to kɔ u y'a yira ko vraiment Mali ko de don. Bon, programme min bɛ yen nɔ, bureau sigira, a mise en place kɛra. Bon, an bɛna taa ka taa lancement officiel de kɛ Bamako parce que siège bɛna kɛ Mali la fɔlɔ pour 2 ans. En même temps, activité fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛ taa Mali de kɔnɔ pour que ka se ka kɛ. N'an ye lancement officiel kɛ, o b'a sɔrɔ an tilala document bɛɛ la. Komi an ye statut ni règlement bɔ, les conditions d'adhésion olu bɛɛ bɔra ka ban. O la siège mana taa lancement mana kɛ sisan, o la baaraw bɛ daminɛ o kɔnɔna la. Ayiwa, ko nin ko in senfɛ aw ma da o dɔrɔn ma. Mali lasigida aw taara a fɛ yen kunun, a ye jɔnjɔn dɔ di. Jɔnjɔn in dira jɔn ma, a nana hakilina nana cogo di? Bon, jɔnjɔn in an nana n'a ye ka na di capitaine Ibrahim Traoré de ma. Parce que an ka jamana représenté len n'an ka ambassade de. U ye baara min ta k'a kɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ mɔgɔ de ɲɛ b'u la. Mais sani mɔgɔ wɛrɛ ka a reconnu ye k'a dɔw ye, an musow de bɛ se k'o kɛ. Parce que n'i ko Ciwara ça veut dire tout. Voilà, fɛn tɛ se ka fɔ Ciwara kɔfɛ quoi. An nana ka na d'a ma vraiment Mali musow tɔgɔ la. AES musow bɛɛ tɔgɔ la ka na Ciwara d'a ma. A ka dɔ fara jija in kan. Vraiment k'a bila a kunna an b'a kɔ. A mana kɛ cogo o cogo an b'a kɔ. Ala t'a kɔ kɔni an b'a kɔ n'Ala sɔnna. Ayiwa, Binta aw ka baara kun cɛra, b'a dɔn k'a fɔ i ye contact caman ta. Sɔɔni sisan n'aw sigira i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na lancement bɛna taa kɛ Bamako. N'i ye papier olu bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan san 2 baara don. Kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo? Bon, kuma min bɛ ne bolo ka se, ne bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ. Jamana ko an bolo di ɲɔgɔn ma. Jamana a kana kɛ daya ka kɛ dusu ye. Vraiment nin yɔrɔ la hakili bɛ jigin madame le gouverneur de Sikaso. Parce que fɛn min ye jamana ko ye mɔgɔ si ma dafa ka se. Ni ye den mana kɛ cogo cogo n b'a sigi n cɛ la. Bon, jamana ko fana ye chance de ye. Quel qu'en soit le problème, an k'a minɛ, an kana a lajɛ mɔgɔ ko la quoi. Mun bɛ se ka mun dilan o ka n'i sigi ko n'a tɛ n bolo n ka n'a kɛ. Parce que ni mun filɛ nin ye patriotisme de ye. I bɛ se ka mun k'i ka jamana n'i ka jamana dɔgɔyara ou bien n'a fɔra nin kɛra i ka jamana na e yɛrɛ b'a dɔn capacité dɔ b'i la i kan ka ɲini i yɛrɛ la. Ne bɛ maliyɛn bɛɛ wele vraiment an k'an bolo di ɲɔgɔn ma halisa an ka jamana kɛ dusukun ye. Parce que i ka fɛn fɛn i bɛ fɛn fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ kasi i bɛ taa ka nin bɛɛ to. I bɛ taa ka nin bɛɛ to mais i bɛ fɛn ɲɛnama min bila diɲɛ kɔnɔ o de bɛ fɔ i kɔ o taabolo ɲuman de bɛ k'i kɔ. An ka denw de ɲɛ b'anw de la kasi n b'i yɛrɛ fo. N tɛ se ka bɔ kuma la tant que ne ma le général d'armée Assimi Goïta président de la confédération de l'AES n b'ale fo k'a fɔ a ye fana an ka bureau an jigi bɛ Ala kan an jigi b'a kan pour que bureau bɛ se ka marcher cogo min na parce que ale de bɛ présidence la sisan an dun fana an y'a yira an ka président bɛ présidence la an fana de bɛ se ka wuli ka nin démarche kɛ an fana y'an jɔyɔrɔ kɛ vraiment pour que document tɔw bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na u ka fara an kan surtout drapeau bɔra an b'a fɔ félicitations à nous tous et toutes les peuples de l'AES vraiment ka fara an kan pour que an bɛ se ka document ɲɛnama produit an ka éducation kɔnɔna la pour que mun bɛ se ka bila an ka denmisɛnninw ɲɛ parce que n'i ye baara kɛ cogo o cogo tant que n'i n'i ka autorité tɛ ɲɔgɔn fɛ baara tɛ sira sɔrɔ vraiment nous on veut être les facilitateurs parce que AES filɛ nin ye kunnafoni caman bɛ yen an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye maliyɛnw mago b'a la AES bɛɛ mago b'a la mais u t'a dɔn u bɛ document sɔrɔ cogo min na u t'a dɔn u bɛ rapprocher cogo min na nous les femmes on veut être les facilitateurs k'an cɛw kunnafoniya k'an denw kunnafoniya k'an balimakɛw kunnafoniya ka mɔni bɛɛ de kunnafoniya vraiment n bɛ Afrique bɛɛ fo vive l'Union africaine vive l'AES vive le Mali. Binta Jalo an b'i fo min ye sɔgɔmada in na taa an b'o minɛn jɔ yan Fala ye k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ani Keba Jalo n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan mun ni si tɛ kelen ye Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman kan ye sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamanaw tanga a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala sɔnna ma.
لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya sira